n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Alain Christophe Traoré ni a bɛ wele ko Alino Faso ye Burkina Faso ka den ye min sigilen don Abidjan yan nɔ a bɛ san caman bɔ kɛnyɛrɛye baarakɛla don min bɛ sɛfeere kɛ maki bɛ a bolo o maki in tɔgɔ ye ko le Cocorico o maki in bɛ a bolo Côte d'Ivoire yan nɔ kelen bɛ a bolo Burkina Faso fana donc maa dɔ min ladɔnnen don kosɛbɛ a bɛ ɲɛnajɛw caman labɛn showbiz a bɛ fɔ cogo min na nanzarakan na ko showbizman don donc a ladɔnnen don ni a ka showbiz in de ye o kɛrɛfɛ a ladɔnnen don ni fɛn dɔ wɛrɛ ye o de ye a ka dɛmɛ ka bon kosɛbɛ ka taga Burkina Faso marabagaw ma ni wagati in na ni o ye transition ye donatɛmɛ fanga marabagaw a ka dɛmɛ ka bon kosɛbɛ ka se olu fan fɛ an yɛrɛ b'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ a jaw bɛ yen ani kapitɛni Ibrahim Traoré bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u ye jaw ta ɲɔgɔn fɛ donc maa don a ka laseli minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ olu laseli ninnu na a b'a yira kosɛbɛ ko a faso ka d'a ye a b'a yira kosɛbɛ ko a bɛ dɛmɛ se a ka Burkina Faso sɔrɔdasiw ma a bɛ dɛmɛ se ɲɛmaaw ma voilà juma tɛmɛlen a muso de ye laseli kɛ bɔlɔlɔ Facebook sanfɛ k'a fɔ ko a cɛ tununa ko u tɛ ka a cɛ kibaruya sɔrɔ ko finitigi dɔw nana minɛ ka taa n'a ye maa tɛ a dɔn u taara ni a ye yɔrɔ min kabini o de kɛra sa ŋunuŋunukanw nana caya kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a ka tununiko la nka an yɛrɛ ye min kalan ka caya kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ani kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ o de ye ko a minɛna direction de la surveillance du territoire ni o ye Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana kɔlɔsili cakɛdaba o finitigiw k'olu de ye a minɛ ka taga ni a ye ko ɲininkaliw bɛ ka tegun a la ɲininkali minnu bɛ ka tegun a la o bɛ ka kɛ mun kelen de kan nin waati na an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ fɛn dɔn o la nka an ye min kalan kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ani kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ Côte d'Ivoire marabagaw yɛrɛ ma laseli kɛ fɔlɔ kamalen tununiko la donc bɛɛ bɛ ka siran maa tɛ fɛ ka fili kɛ a ko la nka an ye minnu minɛ minnu kalan kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ olu tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ko kamalen ko somin kelen don a la ko ani banbanci dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko u bɛ ka kow dɔw labɛn Côte d'Ivoire kama walasa ka na mankan wuli Côte d'Ivoire k'u tun bɛ ka o de labɛn ko o banbanci ninnu ko dɔw bɛ Burkina dɔw bɛ jamana dɔ wɛrɛw kan o kumana ko a yɛrɛ kelen tɛ ko maa dɔ wɛrɛw bɛ ka ɲini nka ko ale de tun ye a ɲɛmaa ye kunnafoni sɛbɛn dɔw ye o yɛrɛ bila u ka titiriw sanfɛ ko ale de maa minnu bɛ ka nin ko in labɛn ale de u la ɲɛmaa ye ni a bɛ fɔ ko le cerveau ko a minɛlen don o de kama k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw tɛngu a la sɔgɔmada in na VOA Bambara yɛrɛ sera ka kuma ni kamalen kɛrɛfɛmaw ye ni o ye a teri dɔ ye ani o kumana walasa a ka se ka kunnafoni di an ma a y'a yira an na k'a fɔ ko u ka famille ni o ye denbaya ye k'u y'a latigɛ k'a fɔ ko nin waati in na u tɛ fɛ ka kuma fɔlɔ u teri ani u balimakɛ minɛliko kan sabula ko famille ni maa minnu y'a minɛ olu bɛ ka masala nin wagati in na o kumana an y'a ɲininka kun min na minɛli in kɛra a ma se ka kan jɔlen fɔ an ɲɛna fɔlɔ min ye Côte d'Ivoire yɛrɛ marabagaw ka fanfɛla ye an bɛ wagati min na fo sisan olu fana ma fosi fɔ fɔlɔ ni o ye communiqué officiel ye u ma laseli fosi kɛ fɔlɔ nin ko in kan o kumana an bɛ to lamɛnniw la peut-être yanni wagati nataw cɛ an na se k'a dɔn kamalen minɛnen don kun min na o kumana an bɛ se ka min fɔ nin wagati na Alain Christophe ka minɛliko kan o de ye nin ye Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan